Mandenkaw ani manden sigibaw aw folen don. An ye an ka bamanankan sɛbɛnfura ta. Bi ka o ye sariya sunba. Sariya sunba min ni a kuma bɛ sen nɔ. An ye a sɔrɔ bamanankan la. A yɛlɛmalen bɛ faso kan caman na. An ye min sɔrɔ a bɛ taa se kan 12 ma. Nka an bɛ kuma min kan o ye bamanankan ye. Ni sariya sunba ni a tɛmɛna, maa o maa sigilen bɛ Mali dugukolo kan, a ka sariya bɛ boli o bɛɛ lajɛlen kan. O la an b'a daminɛ a ko Mali jamana faso jama kelen, kuntilenna kelen, ŋaniya kelen. Mali jamana sariya sunba bolodalen ɲɛbila. Mali faso jama hɔrɔnyalen n'a ka seko ni dɔnko, siyaw, kanw ani diinɛw cayali ye, min kunkɔrɔtalen don n'a ka san ba caman tariku na an bɛnbaw ye an bɛnbaw ka masabajamanaw ni masajamanaw tiɲɛ ta. Masabajamana ni masajamana minnu sigira danbe ni yɛrɛdɔn kɔnɔ. Bi ni sini mɔgɔw kan ka k'u sinsin minnu kan. Ka hakili to mɔgɔw ka hakilinaw la minnu y'u di jɔnyajuru tigɛli kɛlɛ la. Ka hakili to fana yɛrɛma hɔrɔnya tabagaw ka hakilinaw la ani mɔgɔ minnu sara danbe jɔ kɛnɛ kan, faso lakana kan. Hakɛw ni tɔnw caman, jɛmufanga ani maracogo ɲuman makara jamana kɔnɔ. Ka tali kɛ gɛlɛya suguya caman kan minnu bɛ kɛ jamana ni fasodenw degun tuma bɛɛ. Ka a jate minɛ ko foroba nafolo yuruguyuruguli, a suɲɛli n'a dunkojuguya bɛ ka dankari jamana ka ɲɛtaa la. Dalenba a la ko kelenya ni yafaɲɔgɔnma ye wajibi ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Siya, kan ni seko ni dɔnko bɛɛ ka bonya kɔnɔ. Nin ye sariya sunba ɲɛbilaw ye. An bɛ na caman ɲɛfɔ a la. Ni Ala ye min nɔgɔya ma don min, an bɛ dɔɔnin ɲɛfɔ a la.